Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Médine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04 bi ye kari avril kalo tile 27 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw waatiw cogoya ye an bɛ aw ladɔnniya ko nin ye aw ka dɔgɔkun kunnafoni wagati selen bakuruba kunnafoniw na an ka finitigilakaw ye wulikajɔ min kɛ Kidali marabolo la an da bɛna don o la fo ka taga se banki baarakɛlaw ka lafasalitɔn jɛkulu min bɛ olu ka maa 2 min tun datugunen bɛ an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila I n'a fɔ n bɔra k'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na avril kalo tile 23 su ka dugu jɛ a tile 24 na san 2025 an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka dankari kɛ Bamanci wale tigilamɔgɔw la Dina Farakaw fɛ yen nɔ Kidali marabolo la an ka finitigilakaw ye Bamanci wale maa caman de faga wa u ka kɛlɛkɛminɛn caman bɛ yen nɔ u sera ka olu tiɲɛ hali u ka bolimafɛn caman u sera ka olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ min ye état-major général des armées ale an ka finitigilakaw fo kosɛbɛ u ka nin wulikajɔ in na wa min an ka finitigilakaw ka ɲɛmaaw ye olu ye a jira k'u n'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ka an ka lakana sabati wa k'u bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin anw jamanadenw ma an ka se ka u dɛmɛ u ka baara la sabula u y'a jira ko n'i y'a ye olu sera ka dankari kɛ ni Bamanci wale tigilamɔgɔw la Dina Farakaw fɛ ko kɛra dugudenw yɛrɛ ka dɛmɛ de hukumu kɔnɔna la sabula olu ye u dɛmɛ nin baara in na kosɛbɛ wa ko olu ye kalikan min ta faso ye u bɛn'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ka u bɔ a sira fɛ Birama Diop ani Alassane Touré ni olu ye bangi baarakɛlaw ka lafasalitɔn jɛkulu maa dɔ ye Sinabef olu bilala kunun juma avril kalo tile 25 san 2025 u ka nin bilalen kɛra hakilina min kɔnɔna la o kun tɛ dɔ wɛrɛ ye avril kalo tile 18 san 2025 premier ministre ani Sinabef maaw ye ɲɔgɔn ye o kɛra sababu ye ni maa kofɔlen 2 ninnu bilala wa Sinabef maaw ye a jira fana ko u tulo kɛrɛbɔ sigilen don ka makɔnɔni kɛ yaasa u ye laɲini min kɛ don tɛmɛnenw na olu bɛ se cogoya min na ka bila ba la Mahamadou Traoré ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn Lewura la ni ale ye parti alternatif pour le Mali ɲɛmaa ye ale minɛna alamisadon avril kalo tile 24 san 2025 an ka finitigilakaw fɛ ka taga a ɲininka a dakɔnɔ kan na kunun juma avril kalo tile 25 san 2025 a bilala détention provisoire la ka sababuya kɛ ko a ye kumakan dɔw fɔ bɔlɔlɔ sira kan min bɛ se ka futinɛ wuli jamana kɔnɔna la a datugunen don nin wagati in na yanni a ka kiri don cɛ o min kan ka kɛ juin kalo tile 12 san 2025 marsi kalo tile 12 san 2025 Kulukoro gendarmerie maaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛ kɛ furadatibanɛ carton 103 ɲɔgɔnna la mafiyakaw ka poste de contrôle la Kulukoro ani Banabani ɲɔgɔn cɛ wa min ye colonel Dukure ni ale ye Kulukoro gendarmerie ɲɛmaa ye ale y'a jira ko pharmacie populaire du Mali ma 4 ɲɔgɔnna k'u sera ka tɛgɛ kɛ olu la sabula ko olu nɔ yera a waleya cɛjugu la wa min ye ma 4 wɛrɛ fɛnɛ u sera ka tɛgɛ kɛ olu la olu kɔni tɛ baara kɛ pharmacie populaire du Mali kɔnɔna la u ye a jira fana k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa min ye nin waleya ɲɔgɔnnaw olu bɛ se ka caya cogoya min na dan bɛ se ka sigi nin waleya cɛjugu ninnu na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la
wa u y'a jira k'u filɛ ka tɛgɛ kɛ ni fura kartɔn dati bannen minnu na ko ninnu tun bɛna ta an ka togodaw de la ka taa di an ka maaw ma yen nɔ ko u bɛna u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa dan bɛ se ka sigi nin waleya ninnu na cogoya min. Ka kɛɲɛ ni an ka sirabakanko minisiri ka yamaruya ye o min kun nɔrɔ bilalen don Maliki Kase fɛ olu ni ANASER ɲɛma fo ka se an ka comité de la sécurité routière maaw ye lasigi kɛ alamisadon avril kalo tile 24 san 2025 yaasa ka jateminɛw kɛ sirabakan kasara minnu kɛra san 2024 kɔnɔna la u bɛ se ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan yaasa o caman bɛ se ka bɔ o la san 2025 kɔnɔna la cogoya min ani san 2024 kɔnɔna la yala u ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ka maaw kunnafoni olu ye o kɛra nafa ye maaw ma wa walima o ma kɛ nafa ye u bɛna na jateminɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen na ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan yaasa caman o bɛ se ka bɔ sirabakan kasara la cogoya min. Segu finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛ kɛ cɛ dɔ la min ka baara kun bɛnnen bɛ ka bin maaw kan k'u bolofɛnw daraki ka bɔ u bolo. Tɛgɛ kɛlen nin cɛ in na laraweleli kɛra sababu ye ka tɛgɛ kɛ sigana moto kelen na fo ka se marifa kelen ani marifa kolon kelen ni muru kelen fo ka se tramadol o fɛnɛ tun bɛ nin cɛ kofɔlen kun nin wagati in na a bɛ an ka finitigilakaw ka bolo kan yaasa ani ɲangini min ka kan ka o da a kan wa min ye Segu finitigilakaw ye u y'a jira fana ko ala ni nin sigida maaw ka dɛmɛ de hukumu kɔnɔna la u sera ka tɛgɛ kɛ nin cɛ in na o hukumu kɔnɔ k'u bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin segukaw bɛɛ lajɛlen ma u k'u dɛmɛ u ka baara la yaasa u bɛ se ka dankari kɛ Bamanci wale tigilamɔgɔw ani binganikɛlaw ka waleya cɛjugu la ka ɲɛsin dugudenw ma. Madame Bintu Kamara ni ale tun ye an ka kuranko ni an ka jiko minisiri ye n'ale tun ye dansigi kɛ Albatros ni EDM ka baara ɲɔgɔnya la ka kɛ ni décision numéro 0240 du 17 octobre 2024 ye an ka jiko ni kuranko minisiri kura Bubakar Jane avril kalo tile 18 san 2025 ale o décision bɔ a ma nin wagati in na min Albatros ni EDM u bɛna jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogoya min kuranko nasira la min Albatros maaw ye u ye a jira ko olu la bɛnnen bɛ kuranko nasira la kɛmɛ sara la min ye megawatt 80 ye ko u bɛna o de di EDM ma yaasa maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogoya min na kuranko ta fanfɛla la. Kɛɲɛbakaw fɛ yen tarata don avril kalo tile 22 san 2025 sansatokaw fɛ yen Kɛɲɛba marabolo la dama binna maa 3 kan ka olu bɔnɛ u nin na u labɔra u baarakɛ ɲɔgɔn fɛ wa min ye an ka jateminɛlikɛlaw ye olu ye a jira ko Kɛɲɛba marabolo la min ye dama ka tiɲɛni ye ko a fanga ka bon kosɛbɛ sabula ko février kalo la ye dama ye a binna maa 50 ɲɔgɔnna kan ka olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u nin na Bilali Kotokaw fɛ yen nɔ Kɛɲɛba marabolo la o hukumu kɔnɔ k'u b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa nin ko dan bɛ se ka sigi a la cogoya min na. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na Sergei Lavrov ni ale ye Russie chef de la diplomatie ye ale tun bɛ u ka kunnafonidilaw ka kuma baranin na alamisadon a y'a jira ko Russie la bɛnnen bɛ sanga ni wagati kɛlɛ min bɛ u ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ ka dansigi kɛ o la nka ko o kɔni tɛ taa kuma ɲɔgɔnya kɔ sabula ko olu fana ye laɲini dɔw kɛ ni olu ma sabati Russie tɛna na se ka bɛnkan sɛbɛn kɛ u ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kɔnɔna la min ye u ka kunnafonidilaw ye olu ye ɲininkali tɔ min kɛ a la ni o ye ko kɛlɛ min kɛra sufɛla fɛ Ukraine dugukolo sanfɛ ni o kɛra sababu ye ka maa 12 ka olu bɔnɛ u nin na ka maa 10 ɲɔgɔnna ka olu joki ko yala k'a bɛ se ka mun de fɔ o ko la a y'a jira ko olu ka finitigilakaw bɛ ka Ukraine finitigilakaw de kɛlɛ kɔntɛ olu tɛ ka Ukraine jamanadenw kɛlɛ ko hali ni o y'a sɔrɔ Ukraine jamanaden dɔw dagayɔrɔ de don ni finitigilakaw de kɛlen bɛ ka o yɔrɔ kɛ o dagayɔrɔw ye ko olu bɛ na u kɛlɛ sabula ni olu m'u kɛlɛ u fana bɛ na kɛlɛ ta ka ɲɛsin u ma o hukumu kɔnɔna la min ye Donald Trump ye ale ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin Vladimir Putin ma ni o ye Russie jamana ɲɛmaa ye k'a ɲini a fɛ ko kɛlɛ min bɛ ani Russie ni ɲɔgɔn cɛ ale b'a ɲini a fɛ a ka dansigi kɛ o la nin wagati in na. N'an bɔra yen an bɛ taa Niger an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ye maa dɔw ci ka taa Niger jamana ɲɛmaa yɔrɔ général Abdurahmane Tiani yaasa u ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya cogoya min bolodi ɲɔgɔnma min bɛ Mali ni ɲɔgɔn cɛ dɔ ka se ka fara o kan
o maa kofɔlenw na min ye an ka dugu jukɔrɔ nafolo ko minisiri Amadu Keita ale tun bɛ o maaw la ani a baarakɛɲɔgɔn caman o ni Niger jamana ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye u bɛna kuma fɛn min kan o ye ni jamana fila bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min na yaasa min ye an ka dugu jukɔrɔ nafolow ye ka o la baara ka ɲɛ ni jamana fila bɛɛ bɛ se k'a tɔnɔma bɔ cogoya min na. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibilabaarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna la Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.